An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn bi ye septembre kalo tile 22 san 2022 bi o de bɛ bɛn Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya o san 62nan don ma o kama an y'a laɲini min ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka se ka o di malidenw ma cogoya min na an bɛna da don ni an ka jamana ɲɛma ale ye malidenw lajɛ surɔ ka se ka bilasirali hakilina faamuya min ani taabolo min bɛ jamana ɲɛmaw yɛrɛ kɔni la ka se ka o ɲɛfɔli ko la malidenw ye an bɛna da don la ka fara kan an ka baarakɛyɔrɔ la olu ye munumunu salo kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw yɛrɛ ka sigidaw la ka se ka taa ɲɛnajɛw kɔni kɛnɛw kan minnu ni o bɛ tali kɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ayiwa o ɲɛnajɛw la an ye kunnafoni minnu sɔrɔ yen nɔ ani kumakan minnu sɔrɔla yen nɔ an bɛna olu fɛnɛ da u tulo kan. An y'a fɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn i na komi an y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛma ka bɛn ni Mali yɛrɛ kɔni ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 62nan ye ayiwa jamana ɲɛmaw olu kɔni ye laseli kɛ n'o ye président de la république ye a ka laseli kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ waati tɛmɛnlenw na gɛlɛya kɔni o binna jamana kan o dɔ ye jumɛn ye min ye ka se ka daw sɔgɔ anw ka jamana ɲɛ o baara minnu kɛra a bɛ foli ni tasibila kɛ ka ɲɛsin jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma a b'a daminɛ ni foli ye min ye wulikajɔ ye o min kɛra jamanadenw fɛ danaya min n'o olu kan o y'u da u ka ɲɛmɔgɔw kan ayiwa hali ka bɛn ni gɛlɛya ye sugu olu gɛlɛya ani gɛlɛya wɛrɛw ye nka o ma to malidenw kɔni banna u ka ɲɛmɔgɔw la a yira k'a fɔ an bɛ waati min na gɛlɛya kɔni bɛ a y'a laɲini malidenw fɛ fɛn o fɛn n'o o de bɛ se ka anw gɛrɛ ɲɔgɔn na o kan ka kɛ anw taabolo ye mun bɛ se ka anw fara anw kan ka se ka an majanya o la an bɛ waati min na jamana mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan na a ye foli kɛ tuguni ka tila ka ɲɛsin n'o ye Mali finitigilakaw ani finitigilaka kelen-kelen fɛn fɛn bɛ yan nɔ minnu n'olu bɔra jamana wɛrɛw la ka na an dɛmɛ gɛlɛya min bɛ jamana kan bi yaasa olu bɛ se ka latɛmɛ cogoya min na tasibila fɛnɛ kɛra ka ɲɛsin maaw ma minnu ye finitigi ye fɔ ka taa se jamanaden nanama sumaworo olu minnu binna ka bɛn ni jadi kelen ye ayiwa a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin nin kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma bi an bɛ waati min na banbaci kɛlɛ a tɛ taa baarabaw kɔ o bɛ tali kɛ n'o ye kɛlɛkɛminɛnw dire génération minnu n'olu ye dilanni labanw ye ayiwa ka se ka olu ɲini ka di Mali finitigiw ma ani ka fɛɛrɛ na suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na bonya ni karama kɔnɔna la ani u yɛrɛ hakiliw sigilen ka se ka baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ a y'i da don kiiri baara la an bɛ waati min na a ɲininen bɛ kiiri tigilamɔgɔw fɛ ani kiiridenw n'o o ye jamanadenw minnu mago bɛ se kiiri ma ayiwa tigɛko ɲuman yaasa o bɛ se ka yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na cogoya min na ayiwa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisi wasa k'o sɔrɔ ni kiiri baaraw ye cogoya min na a y'a ye k'a fɔ tuguni an bɛ waati min na sifinnakaw olu de ka ca an fɛ yen u ka baarako ayiwa jamana bɛna fɛɛrɛ na suguya bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka ayiwa min ye baara ye k'o ɲini ka di denw ma o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ kɛnɛya sira kalan sira fo ka taa se anw ka laadalako a y'i da maga ninnu bɛɛ lajɛlen na o de kɛra sababu ye a y'a yira k'a fɔ hôpital n'a bɛ fɔ min ma ko complexe o dɔ bɛna jɔ min ye taa ni ka segin min bɛ kɛ malidenw fɛ waati tɛmɛlenw na ka se ka taa furakɛliw kɛ jamana kɔ kan yaasa ka se ka olu nɔgɔya a yira k'a fɔ o bɛna dɔgɔtɔrɔso jɔ min bɛ tali kɛ o bɛɛ lajɛlen na ka kalan ka se ka kalan kɔni ka yakubaya ka fanga bonya min ye ka se ka waati laban ninnu na a bɛ tali kɛ diɲɛ dɔnniya kura ninnu ka se ka denmisɛnw bila olu sira ninnu kan min ye tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i b'a sɔrɔ waati laban in na an ka denmisɛnw olu yɛrɛ bɔra n'o ye orobo o ɲɛnajɛw o ni o kɛnɛ dɔw kan ni an ka denmisɛnw yɛrɛ kɔni ye tɔnɔ sɔrɔ o la ayiwa jamana yɛrɛ kɔnɔ u bɛna fɛɛrɛ kɛ yaasa ninnu yɔrɔ kofɔlen ninnu ayiwa o dɔw bɛ se ka y'an fɛ yan cogoya min na n'o ye kalansow ye min ye ka se ka kalan ka se k'a tɔ don da la tali kɛra min ye an ka ɲɛta siraw n'o ye sɔrɔ ni jago fo ka taa se min ye kuranko olu baara bɛɛ lajɛlen ma a yira k'a fɔ an bɛ waati min na gɛlɛya kɔni donna jamana kan ka bɛn ni sababu caman ye dɔ bɛ tali kɛ an y'a fɔ daw sɔgɔlen min kɛra an ka jamana ɲɛ o kɛra gɛlɛya dɔ ye ka b'o la an bɛ taa se bana jugu min n'a kelen bɛ ka diɲɛ kan lamini n'o ye covid-19 ye o gɛlɛya jamana ye mun sɔrɔ fɛnɛ la fo ka taa se kɛlɛ min bɛ Ukraine jamana ni Russie jamana kɔni cɛ bi cogoya min na jamana ye gɛlɛya mun sɔrɔ la nka a y'i hakili da don a la fɛnɛ bi an bɛ waati min na gɛlɛya min n'o o bɛ tali kɛ embargo la o min wulila ka bɔ Mali kan jamana kɔni sera ka se ka juru minnu b'a la ka se ka olu sara kun ye mun ye danaya kura olu bɛ se ka da an ka jamana kan cogoya min na musow fo ka taa se denmisɛnw kunkanko kuma kibaruya a y'i da don ninnu bɛɛ lajɛlen na tali kɛra sirakow la ka se an ka dugubaw fo sira min bɛ an ka jamana ale ni jamana wɛrɛw k'olu kala ɲɔgɔn na ayiwa baaraw bɛ ka k'o sira fɛ sɛnɛ sira a y'i da mɔgɔ fɛnɛ la min bɛ tali kɛ waati tɛmɛnlenw na an y'a ye Mali kun jɔyɔrɔ kun tilala la n'o bɛ tali kɛ kɔɔriko sira fɛ nka jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye Mali ye a jɔyɔrɔ gale n'o ye fɔlɔ ye ka se ka o sɔrɔ ka bɛn ni kɔɔriko ta fanfɛla ye bagan mara fɛɛrɛ bɛna kɛ olu bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ kuran sira fɛ ayiwa a yira k'a fɔ laɲini kɔni ye mun ye yanni ni san 2022 in ka ban mun bɛ tali kɛ
ki sigiroma kemo keme sigiroma biduru ani duru jamana ka se ka fɛrɛ kɛ courant sira fɛ k'o di jamana dɔw ma a bɛ foli kɛ ka se maliden cɛman ni musoman minnu wulila ayiwa yasa bɛn ni keleya bɛ se ka don jamana ana a dafɛ jamana fo ka taa se ani jɛkulu minnu bɛ baara la ayiwa o n'o bɛ tali kɛ diplomasi la a ye foli kɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma ayiwa jamana fɛn fɛn n'o olu nana ka na anw dɛmɛ kɛlɛ min n'an b'a la n'o ye banbaci kɛlɛ ye a ye foli ni tasibila k'o kɛ ka ɲɛsin ni jamana kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu n'olu ka kɛlɛcɛw binna an fɛ yan nɔ nka a ye hakilina jigin kɛ maa o maa ni e de b'a fɛ ka na anw ka jamana kɔnɔ ka anw dɛmɛ an kungo la laɲini dɔ ye jumɛn anw ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya f'i k'o lakodɔn fɔlɔ o tɛmɛlen kɔfɛ anw ka jamana ni a b'a fɛ ka teriya kɛ ni jamana min ye ayiwa f'i i ko o teriya k'olu fɛnɛ bonya anw ka jamana kɔnɔ ayiwa min ye tɔnɔko ani nafasɔrɔ sira o bɛ anw ka jamana fɛnɛ la f'i bɛɛ lajɛlen k'i hakili to anw ka jamana nafasɔrɔ sira olu fɛnɛ la ka bɔ yen min ye ka se ka baarakɛyɔrɔ min bɛ tali kɛ usine ko la Comatex fo ka taa se fura dilanyɔrɔ ale ni nɛgɛsiraw n'o ye terrain ka sira ye baarabaw bɛna k'o kan fo ka taa se barajiw ma n'o ye Tawusa ta ye ayiwa min ye ka se ka courant yanni don n'a nataw la courant ko a kana kɛ maa si negela ye bilen o tɛmɛlen u bɛna usines jɔ minnu bɛ tali kɛ anw ka dugu jukɔrɔ nafolo fɔlɔ ka se ka olu lakodɔn olu bɔlen kɔfɛ ka usine jɔ usine minnu n'o bɛ se ka olu yɛlɛma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ fo ka taa se kɔɔri yɛrɛ fɛnɛ ma minnu ni usine dɔ bɛ sɔrɔ ka se ka olu yɛlɛma an yɛrɛ fɛnɛ fɛ yan nɔ yaasa mago min bɛ anw na ka ɲɛsin olu ma olu bɛ se ka ɲɛnabɔ an yɛrɛ fɛ yan cogoya min na an y'a fɔ hôpital ko in ayiwa o fɛnɛ kɔni o bɛ sen na nka a ma bɔ kuma la fiyewu fo a ka se ka denmisɛnw kɔni wele ayiwa a y'a yira k'a fɔ jamana kɔni tɛmɛlen na jamana jigi ye denmisɛnw ye ayiwa a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen k'o kɛ ka taa sifinnakaw olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na min ye ɲɛnajɛ ka bɛn ni jamana ka san 72 ɲɛnajɛ ye ayiwa an ka baarakɛɲɔgɔn min bɛ tali kɛ Salifu Tarawele Mayimuna Tarawele fo ka taa se Abubakar Ture ma olu yɛrɛ kɔni bɔra ka se nin kɛnɛ in kan maaba caman tun bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ sigida yɛrɛ kɔni maabaw la ayiwa o kɔni ye kuma di maa caman ma kuma dira maa fɔlɔ min ma o de kɛra dugutigi yɛrɛ n'ale tɔgɔ ye Abdu Jara Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Ko jama bɛɛ ni sɔgɔma. Cɛ ani muso denmisɛn ni maakɔrɔ fɛn o fɛn n'i bɛ kɛnɛ kan min ma kɛnɛ sɔrɔ ko bɛɛ ni cɛ i yɛrɛ ye. Ni foli bɔra yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka commune dugutigi kɔnɔntɔn a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an ka wale seri ma u nana an jaabi o diyara an ye kuncɛw yɛrɛ ye n'o bɔra yen Fadila a dugutigi ka conseil a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan fɔli min kɛra cɛkɔrɔba ye n'o dɛsɛra nka bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan ko n b'u fo kuncɛ u yɛrɛ ye u yi ni denmisɛnw jɛra ka nin baara min labɛn ayiwa bɛɛ ɲɛ b'a la kuncɛ u yɛrɛ ye u y'a kɛ commune ye u y'a kɛ quartier ye kuncɛ ala ka san caman yira an na n'o bɔra yen an ka Fadila muso n'o ye Badoma Kulubali ye ale ye musow ka ɲɛmɔgɔ ye an b'a fo a ka cɛsiri la ala ka san caman yira an na n'o bɔra yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 1 mairie la commune 1 mairie a bɛ kɛnɛ kan yan foli kɔni o taara ka da ye an y'o fɔ k'o caya hali bi ala ka sijan ni kɛnɛya di monsieur le maire a n'a ka conseil 45 conseillers a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan k'an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an tɛ maa bɔ maa la n'an ko an bɛ tɔgɔ fɔ kɛ i bɛ ɲinɛ dɔ kɔ les 45 conseils de la commune 1 k'an b'a bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn u sera Fadikɛla yan u sera u yɛrɛ ye k'u ni ce ala ka ni ɲɔgɔn caman yira an na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka alimamu u bɛ kɛnɛ kan yan Fadikɛla misiri bɛɛ alimamu bɛ kɛnɛ kan yan an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn dugutigi ka kuma tɛmɛlen yɛrɛ kɔfɛ an bɛna ye min ye maire ale fɛnɛ kɔni y'i da don kuma la ka se ka walawalali kɛ maire ye mun fɔ a bɛ jɛ an b'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Président y'a fɔ kɛnɛ nin kan k'u y'a ŋaniya ni 22 septembre
ko ka kuma fɔ todunkan na. Kosɛbɛ. Ne t'o sɔsɔ. Kosɛbɛ. N b'a fɔ todunkan na. Namu. Pour que bɛɛ k'a faamuya. Kosɛbɛ. Bi ye don min ye. Namu. An nana min kama. Namu. Dɔ k'o dɔn. Kosɛbɛ. N ka discours n b'o da kɛrɛfɛ. Namu. N kan ka min fɔ tubabukan na. Namu. N b'o fɔ an ka todunkan na. A tɛ. O bɛ bɛn. N ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Namu. Bɛɛ y'i laminɛ. Ka foli daminɛ CNT mɔgɔw b'an cɛman yan. Namu. Olu fo. Namu. Ka foli kɛ Namu. n ka bureau communal ye. Kosɛbɛ. Conseil communal ye. Kosɛbɛ. Olu fo. Kosɛbɛ. K'u waleɲuman dɔn. Kosɛbɛ. Ka foli bila ka taa dugutigiw ma. Namu. N ka quartier 9 Namu. o dugutigiw. Namu. Olu fo. Kosɛbɛ. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen Namu. o ye Soli Jalo ta ye. A y'i lamina. Le coordinateur des chefs de quartier. A y'i lamina. N b'a fo. Namu. Nin kɛnɛ de ye a ka kɛnɛ de ye. Kosɛbɛ. An ka diinɛ ɲɛmaaw. Namu. Man diinɛ bɔ diinɛ na. Namu. Ka bɛɛ lajɛlen fo. U bɛɛ y'i lamina. N ka maire délégué Namu. u bɛɛ bɛ yan. Namu. U bɛɛ fo. U bɛɛ y'i lamina. O bɔlen kɔfɛ. Namu. N ka commissariat min bɛ yan. Namu. 6e arrondissement. Namu. 12e arrondissement. Namu. 16e arrondissement. Namu. Olu bɛɛ fo. Namu. K'u waleɲuman dɔn. U bɛɛ y'i lamina. Ka jama bɛɛ fo. Namu. Ka nabaga bɛɛ fo. Namu. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen. Namu. Ka fajigila fo. Kosɛbɛ. Ka fajigila jeunesse fo. Kosɛbɛ. Ka fajigila musow fo. Kosɛbɛ. Ka fajigila sigibagaw bɛɛ fo. U bɛɛ y'i lamina. Ko ni ce u yɛrɛ ye. U y'i la. Ka bɔ mairie la sifinakaw olu yɛrɛ kɔni ma to kɔ min ye n'o ye commune 1 yɛrɛ kɔni sifinakaw ye olu ka maa ɲɛma fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ fɛnɛ ye walawalali kɛ ni a tɔgɔ ye Mohamed Jose Konare. An bɛ kuma daminɛ ni an ka dugutigi n'o ye Abudulayi ye a n'a ka conseiller an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Olu foli kɔfɛ an bɛ se an ka maires ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a daminɛ maire ba la n'o ye Umaru Togo ye vraiment an b'a fo a n'a ka conseillers bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Olu foli kɔfɛ an bɛ se n yɛrɛ ka jeunesse ma. Président n'o ye Kaso ye ani CNJ jeunesse communale ni jeunesse de quartier fɛn o fɛn bi sen bɔ i kɔrɔ ka se an ka kɛnɛ kan yan bi an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An ka alimamiw an hakili ma bɔ ko commissariat 3 min bɛ commune 1 na 6e 12e 16e an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ye baara min kɛ vraiment a diyara n ye. Olu foli kɔfɛ partenaire fɛn o fɛn y'an dɛmɛ nin baara in na an tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ yan mais bɛɛ k'i yɛrɛ dɔn nin foli kɔnɔ vraiment a y'an dɛmɛ a sera an ka kɛnɛ kan yan a diyara n ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Mohamed Jose Konare ale ta tɛmɛlen kɔfɛ n'a bɛ tali kɛ n'o ye commune 1 yɛrɛ kɔni sifinakaw ye nka min ye fajigila yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛnajɛ kɛra yɔrɔ min na ayiwa o sifinakaw ale fɛnɛ ka ɲɛmɔgɔ kun bɛ kɛnɛ kan ni o tɔgɔ ye Idrissa Sisoko kuma dira ale fɛnɛ ma an k'o lamɛn. An bɛ yamaruya ɲini an ka dugutigi ani an ka commune 1 maire fɛ tun an ka da don kuma la bi an tɛna kuma caya commune 1 jeunesse tɛ se kuma na anw bɛ se baara de la an bɛ kuma ni baara de ye. Monsieur le maire don ne ka kuma daminɛ la ni fila bɛ ne bolo kelen mun tɛ mun fajigila la filanan mun tɛ mun commune maire la initiative de ka gɛlɛn ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ka initiative ta mais an y'a jateminɛ Mali la n'i ye initiative ɲuman ta n'a ɲɛna tigi wɛrɛ bi sɔrɔ a la donc an bɛ fɛ k'a ɲini bi bɛ ne kɔfɛ fajigilakaw fɛ k'a fɔ ko commune 1 22 spécial de la commune 1 a ka organiser nin kɛnɛ kelen kan san o san a ka organiser nin kɛnɛ kelen kan
ni jeunesse ni Fadila ye ni chefferie ni notabilité ye an bɛ mun ɲini maire fɛ a ka institutionnaliser mairie ko institutionnaliser san o san an ka ye kɛnɛ in kan ni ala sɔnna ma an yɛrɛ bɔra kɛnɛ in kan yan nɔ bɔlɔlɔw sanfɛ an b'a sɛbɛn bɛnde spécial de la commune 1 du district de Bamako organisé par Fadila. O tun laɲini fila bɛ n fɛ. Monsieur le maire y'a fɔ an tɛna kuma in janya. Fadila ye du kelen de ye. Dutigi b'a la, ba b'a la, denw b'a la. Ni ma fili fiyewu an bɛna Fadila bureau sigi kuma min na gɛlɛya caman tun donna a kɔnɔ. Dugutigi yɛrɛ ne wele. A ko ma président n bɛ bɛn de fɛ n ka sigida la n bɛ fɛ n ka jeunesse ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o dugutigi n'o y'i ka laɲini ye an bɛna jeunesse d'i ma mun b'i dɛmɛ ka Fadila taa ɲɛ et bi bi in na an ye bureau min sigi bi bi in na nous sommes très fiers de ce bureau an bɛ maa min ye Jose Konare a n'a ka bureau ladenw an b'u fo Fadila tɔgɔ la. An b'u fo commune 1 jeunesse bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u bɛ baara min na ka sɔrɔ bi ma se an b'a kalama u taara an fɛ yen n y'a f'u ye n ko baara in an ka baara in étape par étape don an bɛ ɔkɔlidenya la kuma min na an ye mun kɛ bi an bɛ géniya kɔnɔ an bɛ ka CNJ kɛ sini ta an bɛna an kɔ da jumɛn na bi a ka kan an k'o fɔ aw ye kɛnɛ kan bi maire tɛ sigi bilen anw kɔ commune 1 kɔnɔ. Bi député tɛ sigi bilen an kɔ commune kɔnɔ an b'o fɔ aw ye nin kɛnɛ in kɔfɛ o banna parti ye tiɲɛ yɛrɛ an bɛɛ bɛ parti dɔ la mais ni ala sɔnna ma an bɛna commune bila partiw sanfɛ ni ala sɔnna ma Mali bɛ partiw sanfɛ an y'o baro kɛ don n'a nataw la an bɛ n'o baara kɛ commune 1 bɛ jɔ sira o sira fɛ ni ala sɔnna ma division banna quartier bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan maa mun n'a ka kan maa mun bɛ se ka sigida in jɔ ka ɲɛnajɛ dabila an ka maire bɛ baara min na an b'u fo a la. Idrissa ta tɛmɛlen kɔfɛ musolakaw olu ma to kɔ fo ka taa se sifinnakaw olu fɛnɛ ma ayiwa olu ye kuma sɔrɔ musow tɔgɔ la kuma dira u ma maa min don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Awa Kulubali ale kumara Fadila musow sifinnakaw ani a muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ. Ne faw ne baw ne kɔrɔw ne dɔgɔ aw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma m'aw bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kɔnɔna la fɛn fɛn se y'a yɛrɛ se nin kɛnɛ in kɔnɔna la an ka foli bɛ s'aw bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka hakɛto ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ ne ye denmisɛnnin ye kuma ma nɔgɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Fadila jeunesse musow ye danaya ta ka da ne kan ka ne k'u ka présidente ye ko ne kana foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma commune 1 musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la m'aw bɛɛ lajɛlen fo o kɔnɔna la fɛn fɛn y'an dɛmɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan an ka foli bɛ s'a bɛɛ lajɛlen ma ni ne ma fili ni ne ma ɲinɛ 22 septembre ɲɛnɛmayali anw fɛ nin y'a san 3nan de ye fɛn fɛn y'an dɛmɛ a daminɛ fo ka se bi ma an ka foli bɛ s'a bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ ni ce yɛrɛ ye sabula mɔgɔ yɛrɛ ye ci i bɛ fo o la. Jelen tɔgɔ la ka se ka ɲɛnajɛ in ka se ka bɛɛ lajɛlen de kɔni fara ɲɔgɔn kan a kokɔrɔma donbaga o kɛra maa min ye n'a bɛ fɔ o ma nanzarakan na ko parrain Timote Dako ale donna min ye nin ɲɛnajɛ in ka don a jigiya kɔrɔ an bɛ a fɛnɛ ale lamɛn. A ni tile an sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la n tun t'a fɛ ka kuma kɛnɛ in kan mais a kɛra wajibi ye ma jeunesse ko ko ka kuma hali ni bɛ mo fila fɔ n t'a fɛ ka kuma mun na parce que je sais que la relève est assurée denmisɛnw u y'a yira ko u bɛ se ko la an y'a ye u kɛcogo la monsieur le maire k'i fo k'i waleɲuman dɔn i n'i ka délégation bɛɛ conseil communal bɛɛ ka bɛɛ fo an ka dugu maaba minnu bɛ yan n'o y'an ka chefferie ye alimamiw dugutigiw cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw ka bɛɛ fo an ka invité minnu bɛ yan
polisilakaw minnu b'a lakana su ni tile k'u fo 6h30 o ye ne sɔrɔ kɛnɛ kan yan o y'a sɔrɔ GMS mɔgɔw bɛ yan c'est vrai u ye camion fa denw kana mɔgɔw jigi yan pour assurer la sécurité donc k'u fo o foli la maa ma bɔra yɔrɔ jan maa ma bɔra yɔrɔ sugu k'a bɛɛ fo commune 1 quartier 9 k'a bɛɛ fo minnu ti yan n'u ŋaniyaɲumanw bɛ yan k'u bɛɛ fo monsieur le maire nin fana ye anw seko de ye Mali ye sinon Mali ye fɛn bɛɛ k'an ye an tɛ se ka nin kuma ninnu fɔ n'an ma an tasibila kɛ ka se an ka maakɔrɔw ma minnu kɛra sababu ye ni anw sigira nin kɛnɛ kan n'o ye Modibo Keyita n'a ka jɛɲɔgɔnw ye don min u bɛ Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ta a don a kɛra fierté ye maliyɛn bɛɛ ye bɛɛ ye disi gosi min bɛ se min na o y'o kɛ mais Modibo ko yɛrɛmahɔrɔnya tali sunɔgɔ t'a la dɛ baara de bɛ daminɛ donc dɔ y'a fɔ a ka kuma la yan bi ko ɲinan k'a bɛ ko Mali de ye yɛrɛmahɔrɔnya ta fiɲɛ dɔ de fana cira o fiɲɛ min ma hakili lajigin an ka yɛrɛmahɔrɔnya la donc jamana in a kalifa b'an bɛɛ la an si kana to jamana in ka bin k'an to ɲinan ni jamana bɛ bi don min o k'a sɔrɔ an bɛɛ sara Mali kan ka ko de ye taayɔrɔ foyi t'an na ni jamana in kɔ bi gɛlɛya b'a kɔnɔ tiɲɛ don mais Ala ye masa ye an bɛɛ k'an cɛ sigi mɔgɔ si kana décourager jamana in bɛ jɔ a sen kan a bɛ tila ka diya mais an ka ɲɔgɔn minɛ nin kɛnɛ in b'a yira k'a fɔ k'an bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw tun tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ olu yafara ɲɔgɔn ma jeunesse an ka espoir b'aw kan kosɛbɛ parce que aw de ta ye a laban ye anw bɛ sira yira la sira tɔgɔ b'an bolo dɛ a y'a jija nin kɛnɛ in a ka waleya san o san pour que k'an ka patriotisme yira an denw na n'an ye sira yira denw na u fana bɛ tɛmɛ o sira fɛ donc n tɛna kuma janya n bɛ dugawu kɛ san wɛrɛ ta Ala k'o yira n na maire ani conseil communal a ye min kɛ ayiwa aw bɛ fo maa o maa ye dɛmɛ kɛ ŋaniyaɲumanya la bolofɛn na wari la an bɛ bɛɛ fo vraiment n'an bɔra nin kɛnɛ kan san wɛrɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala ka jamana ka basigi ka kɔrɔtan ka jugu malo k'an se jugu la ka jugu gɛn ka bɔ an da la an ka ɲɛsin an ka développement ma donc n bɛ kuma jɔ nin yɔrɔ la aw natɔ fɛn min m'aw sɔrɔ aw tatɔ kana aw sɔrɔ n bɛ bɛɛ fo Ala ka san wɛrɛ yɛlɛma merci beaucoup. Timothée Dako ale ka kuma de bena dansigi an ka bi kibaru olu sɔrɔlen na min n'an y'a bila n'o ye Mali ka 62e n'o bɛ tali kɛ san 72nan o ɲɛnajɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bilal'o kɔnɔna la an b'a fɔ Ala ka san caman Ala k'o yira anw ka jamana la bonya ani karama kɔnɔ ɲɛta min n'o laɲinini bɛ an ka ɲɛmaaw fɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.